a bagadaji du caman bɛ yen nɔ a bɛ caman dayirimɛ gulonlen bɛ arajo la dɛ fɔlɔ mɔgɔ wɔɔrɔ de tun bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na feere kɛ arajo la k'a nafa sɔrɔ ka taa mais sisan bagadaji ka musow y'a nafaba de dɔn sisan frigo kɛlen bɛ ka du caman fa bi frigo sen tɛ mun ye olu bɛ ji tigɛ ka taga a feere adamadenw dayirimɛ gulonlen bɛ ɲɔgɔn na ne yɛrɛ ye kuma caman kɛ nin ko in na ka tɛmɛ an bɛ ko kɔrɔ de kunna koyi an tɛ kura kunna abada ne ye nin caman fɔ a mɛnna ko bagadaji cɛw ka wuli k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka nin kɛlɛ in k'a kɛlɛ ka bɔ quartier la n'u sera k'u se k'u damayira k'a la an bɛ lafiya an bɛ ala deli a latigɛ ko ɲuman na a ye hakilina min ta ala k'a ɲɛ ka di aw ma ala kan'a dani ma a ka kɛ ko laban ta ye ne donna mɔgɔ min gasi la ko yafa n ma. Bene to adama sibe bi ba fama ko cin ne coordination mɔgɔ de ne secrétaire aux relations extérieures de bon an bɛ kɛnɛ min ka nin ye n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'aw yɛrɛ fo a ka cɛsiri la mankan min filɛ nin ye sen na n tɛ mankan kɔrɔ ye nin ye mankan kɔrɔ de fɔlɔ a tun bɛ fɔ ko syndicat fila de bɛ ɲɔgɔn na mais bi syndicat fila tɛ ɲɔgɔn na dɛ chauffeur de ye u ka laɲini dɔ kɛ sigi jamana in baarakɛla bɛɛ bɛ amu ni YLPS la fo n'a bɔra sotarama bolilaw ni taxi bolilaw la bon sotarama bolilaw de ye initiative ta sisan donc olu yɛrɛ b'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ u k'a lajɛ k'o inscrit YLPS ni amu la donc u ye syndicat 4 in bɛɛ wele n'o ye coordination ani CSM ani ceinture du Mali ani CERITEM mais olu si ma se k'u jaabi INTM ka représentant de k'u jaabi n'o ye joli ye donc o de ye a baara kɛ fo ka na kɛ ka jugement kɛ fo ka a gɔlɔsi sɔrɔ donc o gɔlɔsi sɔrɔ o k'an ka na baara daminɛ parce que le 2 mai kana mun ka premier versement nin kan ka daminɛ bon n'u nana k'u bɛna baara kɛ minnu bɛ terrain kan olu b'a fɔ k'u b'u kɛlɛ donc u ko k'u tɛ kɛlɛ fɛ donc u ni bagadaji jeunesse de ɲɔgɔn bolo di ɲɔgɔn ma sisan pour que mankan min bɛ yen o ka se ka ban papier bɛ minnu bolo olu kana baara kɛ bɛɛ ka tugu olu kɔfɛ mɔgɔ tɛ bɔ a la dɛ mais bɛɛ ka tugu tribunal ye papier di minnu ma olu ka se ka baara kɛ ka chauffeur kungo dilan. Ne tɔgɔ Abdul Dia Touré ne ye bagadaji jeunesse ɲɛmɔgɔ an bɛ kɛnɛ min kan an bɛ bagadaji n'o ye arrêt ko ye les deux parties des syndicats donc quand même bɛnbaliya min b'u ni ɲɔgɔn cɛ donc komi an yɛrɛ y'a jateminɛ bon quand même san o san sunkalo la donc mankan dɔ wuli bagadaji kɔnɔna na bon syndicats bɛ na u bɛna nafa sɔrɔ ka taa bon anw de b'a degun tɔrɔ bon komi bagadaji yɛrɛ population dugu mana jɛ a bɛ quadrillé de donc su mana ko bɛɛ bɛ taa ka yɔrɔ la an ka yɔrɔ nɔgɔlen bɛ to bon an de b'a insécurité la bon étant le président de la jeunesse n ye n ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan donc ka hakilina ta bon pour que kɛlɛ bɛ se ka ban cogo di arrêt la ani baaragaw bɛ se ka vivre dans la sécurité bon komi ko mana kɛ cogo o cogo hali 3e guerre mondiale an mana guerre kɛ cogo o cogo sigikafɔ de b'a ban donc an mana taa diɲɛ fan o fan sigikafɔ de b'a ban bon an yɛrɛ fana y'u fila bɛɛ wele k'u lasigi k'u lafaamuya donc u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u ka baara kɛ an bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na olu yɛrɛ fana bɛ se ka nafa sɔrɔ u ka baara la cogo min na bagadaji an ye lettre ci tribunal la donc ka lettre ci polisi la ka lettre ci INTM na donc ka lettre ci fan bɛɛ donc ka dugutigiw fara kan ka SEDEC fara kan donc quand même k'u lasigi u ka kuma yɛrɛ bon an b'a ɲini ala fɛ bon bi ta bɔla yan fɛ mankan kana wuli u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u ka continue ka baara fɛ bi lajɛ kun fanba ye yɔrɔ ye donc marifa yɛrɛ tun bɛ ci a la donc dɔw bananen don dɔw bolo tigɛlen don dɔw mugu faralen don donc an yɛrɛ y'a mɛn ko saya kɛra la mais ma prévu jɔnjɔn sɔrɔ mais photo bɛ n bolo bon an bɛ kuma caman min na bon an bɛ Mali jeunesse bɛɛ wele ka Mali autorité bɛɛ wele u ka fara an kan n'i ko jamana développement i ko sécurité parce que arrêt yɔrɔ ye bɛɛ bɛ jigin yɔrɔ la ka i ka mɔgɔ ɲɛnabɔ bon quand même n'i sigi i da t'a la donc don min na n'i ka mɔgɔ nana n'a mankan wulila k'i to a la n'a tora la bon quand même i b'a fɔ ni y'a dɔn bon de ce fait o de ye hakilina kumaba yɛrɛ an bɛ bɛɛ wele an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que ni kɛlɛ bɛ se ka ban cogo min jamana kɔnɔ. Mahamadou Musa Daɲo ne ye Bagadaji syndicats ka ko in ye hakilinata la justement bɛnbaliya in an bɛ o de kuma la u ni ɲɔgɔn cɛ parce que fɛn o fɛn n'i t'a kɔnɔ
tɛ ko ɲɛnama ye i y'a faamu bon komi sisan an bɛ yɔrɔ min na ko sisan mankan min bɛ yen nɔ ni u tun ye bɛn sabati o la u ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra i n'a fɔ gurupu 4 i y'a faamu min bɛ ka mankan wuli sisan quoi ne mo an bɛ min kalama an bɛ ka min ye donc bɛnkan kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ gurupu 4 donc gurupu 4 in na ko kelen de sɔrɔla la sisan min tɛ ka bɛn tɔ 3 fana ka ko ma donc o de bɛ fɛ ka kɛ mankan ye o de la jeunesse de Bakaraji ni o ye Ture ni a ka éléments ye donc ka kuma ɲɔgɔn kɛ ni ɲɔgɔn cɛ bɛ se ka sabati cogo min na bɛ se ka min fɔ a ko la o ye nin ye quoi halisa Ala ka sɔn ɲɔgɔn kan